Allah la ilaha illallah Allah illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah kone kambi maduma kone kambi mamadu mamadu kone kambi mamadu korodo madu mamadu awole kone kambi mamadu alisare kanu bakambi kone kambi mamadu alisare kanu bakambi ebolide mokalama kone kambi mamadu mamadu kone kambi jolima eyadamu tirakanma umbaore daramani jole kone kambi mitadamba ala ulale kone kambi ulale kambi eta umumi kone kambi ala umapana ngote bitani ngogalama umuyo ne biga umwele tebitani umiyani ne kala ne kambi ala umapana ye daramani ne umu ne kane afama madukoma Afrika aliyuka kanuna mwamini alikanu kale sedona tu Allah yoke naika mabutu nekapo amati dikano kera madubo manye to neka kama teleka nyobo yetuno ya ne ateli ala pemba kega maduko mayetuno na Allah nikira kona anduye nyobo pana yediana Wamba deli kona alafe alagana nyoye kengo heraye Emi barakenyo bodu ayenyama mina durubakena Awasara kumama ayekara nyama kumama diena Awasara kumama awasara kumama diena Awasana wakandi aganyama kana durubakena Eyama durubama Ika kuruba ila kulido Ni gaboni amateli fama ala telefona ni ala nikira kona mbika tijola edola alitare kaluko eti fara nyuma kona la ilaha illallah Allah la ilaha illallah alhamdulillah am yalla fo d'abord am yalla fo kala barakanda kala wari mondo akishin ne wani ala fa ko ga dabara so hada maka annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam que la paix et le salut soient sur notre prophète Mohammed le premier et le dernier prophète du monde le prophète qui n'a jamais fait de péché ami solli au kira labaka namora bi ami to jale be ko rusula ya no de so ni ko ananga directeur ba do e man ko may di dogo ke do won du yere foi ki ya du ko no du kuna ni ali may blawla ko ga murama ko ma ya ko ga madu ko ma kala awbe kadu kum mo forbi abo ali nu ba so tiga ale na so fa no ma nu ye neni madu ko ala tikma nu ye no ya madu ko tikma ko ala ka de bina wala ka de bina madu ko ali mi fe ne ma fa ni wali ma fa ni ta mo ma fa ni ta mi mo nyere ni ali mi fe bi ci la ko du ala tafu ma tra ani wadu ni ke ya ke be ni mo ga wulu bla mo ma ta ga bani so mo ta ga bani ali shi na mi ko du ga au ko ya ngale wa ka le wa so le wala le ya fala nyako to ka bi tati ama do bishi kono ala yake ni foya bi ama do bishi kono foya muna o ye kanu muna o dana même niveau directeur barake no wi ay no mune ay ya fa no ga ni no baro na ba ke du ba la me nay no mune ha so bi so o kuma ay ya fa no ma aga fa no ko fa mala nya do ato ke na yo ka tu bi so mais hali bi ay no mune demi sen ñu wala do ñu kan fara aw la bi
a ye hinɛw la a ye makaraw la o tuma aw k'u éduquer jamana kanu na aw k'u éduquer dugu kanu na aw k'u éduquer silamɛya yɛrɛ ni jogo ni an ka danbe la jamana bɛ bolo min kan bi bɛɛ ɲɛ b'a la jamana faamaw kɛnɛ ladiri dɔ wɛrɛ tɛ dɛ fɛn min ye ko l'amour du pays a tɛ faamu l'amour du pays ni jamana kanu tun tɛ ɲɔgɔn kan o tuma a ye denmisɛnw éduquer ni jamana kanu ye ani sigida kanu ye ani dilanni sira ye hali n'u ma kɛ diinɛtigi ye u bɛ jamana jɔ o la n ka bɛ jɔ ka foli k'aw la an n'an ka ziiri la ka dugawu k'a ye ka ɲin'a fɛ an bɛ dita in bila yan ka dugawu kɛ janni kɛnɛya laban kɔni bɛ ala k'a d'an bɛɛ ma ala k'a jago d'an ma kira bonya kama sallallahu alaihi wa sallam. vraiment ne ma dɔn ya dɔn de kɔni ma ali ka délégation mun bɔra dɔn kana ka ɲɛ ne ka o to la ni ka baara kɛla a jara nya bonya ma ala ka kabili kunu ali do wa bi ali do mais am mi ni kala bɛ de kala ye jogo de bɛ se ka maa ten i manzara kɛ o i bolokala kɛ o i ekɔli kɛ o i yɛrɛ de jogo de b'i ten donc moi je demande vraiment à au grand Dieu vraiment a ye bonya min da ne kan vraiment ala k'a to nɔnɔ n b'a ɲini n bɛ kuma dugu tɔgɔ la n bɛ kuma n ka baaraɲɔgɔn tɔgɔ la vraiment a ka déplacement nin n ma dan sɔrɔ a la wa ala k'an kɛ ɲɔgɔn ye ale